Bamakɔ lamini cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabɔkɔrɔ Bakari Tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Ni ye an sigilen kunnafoni bala ale kɛnɛ kan. Kunnafoni bala ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ye. Bakari Tarawele jini bɛnna bolisira don. Dugu ma jɛ ka ban. Anw bɛ wuli ni kan kunda kumasoba in kan. Ni ka sɛbɛnfuraw lajɛ. A la kunbabaw. Jamana politiki kuma. Lakanako kuma. Jamana yɛrɛ bilisa ɲagaminen don. Bakari Tarawele ni kan da don la k'o di lamɛnbaaw ma. Bakari Tarawele min ye radio minnu b'u ka fiɲɛtulu kunlamunu ka bila na. An b'u fo k'u waleɲuman dɔn. K'u ni cɛw ka danaya la. Baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Ahmed Jakite bolo. E ni ne bɛ kumasoba in kɔnɔ an tɛnkulen don ɲɔgɔn na. Bakari Tarawele ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔ. Fɛn minnu sɔrɔla sɔgɔmada in na. Politiki kuma, lakana kuma, jamana yɛrɛ bɛ dabolo mun na. Bakari Tarawele a kɛmɛ kɔnɔgan dan ye. E ko cogo di? K'a fɔ Ahmed ye k'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ. O bɛ bɛn. Wa Jabate, Nani Jabate n'a ka folikɛ jɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Hali. Ne ko bala cogo bɛɛ di. Bakari Tarawele ne bɛ tigɛ don. L'indépendant. Fasiriba n'o ye Mohamed Aïdara. Sirifukɛ a ko an ka taa palais de sport la. Mun bɛ yen. Bakari Tarawele min ye e jɛrɛjɛkulu kura. Maître Kasimu Tapo. Bakari a n'a jɛɲɔgɔn u ye hakilina kura min ta. Bakari Tarawele ko baara k'a nun donna. Fasiriba ko ni jɛrɛjɛkulu o de ye mouvement pour la refondation du Mali. Dalasirɔn la an ko a ma ko Morema. Morema, Bakari Tarawele min ye Maître Kasimu Tapo. Ale ye u wele bila a jɛɲɔgɔn maa caman ma. Bakari Tarawele u ka na u k'u sigi ka hakili jagabɔ kɛ Maliko la. Sabu ko Mali sera kundama min na an bɛ don min na ko bi. Bakari ko fo bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la. N'an y'an sigi ka Mali lajɛ. Bakari ko Mali a bɛ ka buruja. Mali bɛ ka fara fara diɲɛ ma don o don. Ko ni an ma kuma an kuma waati. K'an laban k'an bolo bɛ bɔ Maliko la. Bakari Tarawele min ye Maître Kasimu Tapo a ko Morema ko tɛ politiki tɔn ye. Fasiriba ko jiginna caman taara ni ka Maître Kasimu Tapo sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ ale ye tɔn belebeleba dɔ ɲɛma dɔ ye. Bakari Tarawele n'o ye Mopti section ye. I b'a ye k'a fɔ ale de y'i kanabɔ ni ka tɔn kura sigi. Min ye Adama PSG ye. Bakari Tarawele o tɔgɔ tɛ se ka fɔ Mali kɔnɔ abada ni ka pan kɛ Maître Kasimu kunna. Fasiriba ko ni ka tɔn Adama PSG la. Bakari ni ka taa sen n'a da ye e tɔn wɛrɛ la. Bakari Tarawele ko kɛra ka da kun jumɛn kosɔn. Maître Kasimu Tapo. Bakari Tarawele a ko n'i bɛ sogo di maa ma sufɛ i b'a sifa fɔ a ye. N'i tora k'a sugu fɔ a tɛ dun dɛ. O de b'a to n'a bɛ kununja walima n'a tɛ kunun n'a bɛ tu n'i ma fɔ a ye n'a ma ɲi k'a kunun dun. N'a y'a kunun a bɛ dɔ de bɔ kɔngɔ la. Walima n'a ka ɲi k'a tu. A sifɔbaliya. Bakari Tarawele i b'a lase karama dɛ. Wa ni kɔngɔ b'a la n'a ma kunun fana i bɛna dɔ fara a ka kɔ kan. Bakari kana tile ganna. Fasiriba n'o ye sirifukɛ ye. Mohamed Aïdara a y'a jira k'a fɔ Maître Kasimu Tapo ko Bakari Tarawele ale ye Adama SJ tɔnden ye. Foyi tɛ se k'ale b'o tɔndenya la. A b'o la bi a b'o la sini. Nka ko ale da ka ye tɔn wɛrɛ ko la. Bakari Tarawele ko tɛ parti politiki ye. Ko k'o fɔ ko ka nɔgɔ bɔ o la. Ko jɛrɛjɛkulu don. Jɛrɛjɛkulu min n'u y'u sigi ka hakili jagabɔ kɛ. Bakari Tarawele olu ye hakilina min ta. U ye kungilenna mun ta. Bakari Tarawele ni ka dɔ fɔ Maliko la. O ni ale ka tɔn kunkanko tɛ kelen ye. Bakari Tarawele k'ale b'a ka tɔn na bi a b'a ka tɔn na sini n'o ye Adama ye. O tuma ko tɛ nin fɛnɛ baara bali. Fasiriba ko Bakari Tarawele min ye sariya tigilamɔgɔw ye. A y'olu fara ɲɔgɔn kan. Diinɛ tigilamɔgɔw k'olu fara ɲɔgɔn kan. Parti politique Bakari Tarawele k'olu fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan. A ko an bɛ don min na ko bi tɔn 20 bɔɲɔgɔnko min ye association de parti politique ye. Nin bɛɛ lajɛlen da bɛ nin ko in na. Bon Jabate yanni ka taa yɔrɔ la. E ko sisan ko ka diinɛ tigilamɔgɔw ko k'u fara ko u bɛ tɔn in na. N'o politicien kelen wulila ko diinɛmɔgɔw man kan ka ye politique kɛnɛ kan a ko bɛ faamu cogo di? Ɲininkali ka kɛ dɛ. Fasiriba ko Bakari min ye Maître Kasimu Tapo a ko min kɔni ye Mali ye. Bakari Tarawele il faut Mali kunkanko kuma de ka fɔ. O kuma k'ulu kɔni dusukun tɔɔrɔlen don. Olu dusukun kamikaminen don. Bakari Tarawele min bɛ ka Mali sɔrɔ diɲɛ ma don o don. O kuma Bakari k'an ka kɛwale de bɛ se k'an bɔ nin kɔnɔ. O kuma yaasa olu ka fɛɛrɛ o baara in na. Olu ninkun ka lafiya. Olu yɛrɛ bolo olu k'u ka jɔyɔrɔ kɛ nin ko in na. Bakari Tarawele ko de nana nin tɔn kura in sigili ye n'o ye mouvement pour la refondation du Mali. Bakari Tarawele Mali kura. Mali hakilina kura min ye Mali wolosɛbɛn kura. Bakari malidenw ka baara kɛcogo ɲuman kura. O kuma ko ye olu fɛla ko ye. Fasiriba ko min ye Mali kura sigili ko ye kabini gouvernement de transition. Olu y'a kuma b'o da kɔnɔ Bakari Tarawele k'ulu fɛnɛ y'u sigi ka jateminɛ kɛ. Bakari Tarawele ka a bɛ se ka kɛ ko ye. N'an sɔnna dɛ o kuma n'an banna Bakari Tarawele Mali kura ko k'a na kɛ ziirinda ye da kɔnɔna la. Fasiriba ko min ye diinɛ tigilamɔgɔ dɔ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ.
n'o ye Suyala Bayaya Aidara Fasiriba ko Bakari ko fana ye kuma ta o ye kuma ta nin ka bɛɛ lajɛlen fɔ Bakari ko k'a yira k'a fɔ min kɔni ye Maliko ye Bakari Tarawele ko n'ale welela diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la o kuma k'ale da b'o la sen b'o la nka ko min tɛ Maliko ye min ye ko wɛrɛ k'a da t'o la dɛ k'a da tɛ politiki ko la a da tɛ ko wɛrɛ la nka k'u ye wele bila ale ma Maliko de kama Bakari Tarawele ko tɔɔrɔ mun bɛ ka Mali sɔrɔ Bakari Tarawele ko Mali bɛɛ lajɛlen kan ka wuli ka jɔ kɛ bi Bakari nin k'u da don Mali kunkanko kuma na bi ko de ye ale se kɛnɛ kan wa ko ale nisɔndiyalen don min b'ale n'a kun a kan cɛ k'ale b'o fɔ Bakari Tarawele Fasiriba ko a ko diinɛ ko tɛ Bakari Tarawele min kɔni ye politiki ko tɛ a ko Mali sera kundama min ma Bakari o de ye an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka burujali an k'o dabila an ka tigɛyɔrɔmani an k'o dabila Suyala kɛ kana n ka kuma jɔ sa cɛ ka ko a to nin kɛla Bakari Tarawele Fasiriba ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min kɔni Mali a tɔ ni mun tora an bolo Bakari Tarawele n'an dun m'an togo dɔn n'o bɔra an bolo ka ban Bakari an na wele ko étranger Bakari an na wele ko réfugié Bakari an na taa an wakili don jamana wɛrɛ la yan'o cɛ Bakari Tarawele ko minɛn dɔ da bɛ jigin a kɔnɔ fɛn tɛ bɔ Mali tɔ ni mun b'an bolo dɛ n'an y'an wasa dɔ la ni k'an ŋaniya kɛ kelen ye Bakari Tarawele ko Mali bɛ kisi Fasiriba ko a ko maa ma bɔra i ka tɔn kana ni jɛrɛjakulu in na n'o ye Morema ye Bakari Tarawele k'u nana n'u ka hakilinaw de ye ni ka jamana k'a bɔ bolo la ni jamana bɔra bolo la n'a banna don min na maa bɔra yɔrɔ yɔrɔ la bɛɛ bɛ segin nɔ na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Sirifukɛ ale ka sɛbɛnni don Jabate indépendant ka fara Sirifukɛ kan an b'a fasirijɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo hali o ko tɛ ko miɛtɔ digi k'a tɛ tigɛ fo ni tɛgɛ ko ji bɔnna ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Lampire maa min ka fasiri ye ni o ye MD ye a ko k'an ka taa office malien de l'habitat la dɛ OMH min ye a ɲɛmaa ye Segu Demba o ye bolokɔni sin bɛ a la bawo n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ waati jan bɔ jamana ɲɛmaaw ye hakilina ta n'Ala ma hinɛ n'an ka jamana kuntigi kɔrɔ Général Amadou Toumani Touré a ye hakilina dɔ sigi sen kan ni k'o to a da ko logement sociaux n'o de ye fantanninw ka se ka siso sɔrɔ ka don ka da a kɔnɔ hakililatigɛ la hali n'a sɔrɔla tɔrɔmɔɲɔ min n'a bɛ sara o dagosi o tɛ bonya kosɛbɛ wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ e ko a daminɛna ni hakilina min ye a t'a la ka bɔ o minɛn kɔnɔ dɔɔni dɔɔni wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye office malien de l'habitat ye bi na olu fara an bɛ jɛkulu min kan n'o ye commission d'attribution de logements sociaux ye n'o ɲɛmaya ta bɛ ka di commune kati maire kɔrɔ ma Isa Gindo i b'a ye k'a fɔ u kɛn bɛ ka hakilina kura wɛrɛ don nin taabolo ninnu na bawo n'i y'a ta k'a lajɛ san 2019 min ye logements sociaux min n'o kun kan ka jɔ n'o bɛ t'i jɔ 2,566 la n'i y'a lajɛ min ye 5,928 ye o de kɔni sera ka di a ɲinibaaw ma wa kɔsada fɛ i b'a ye k'a fɔ a fɔla ko maanifinw ka kɔnɔli kɛ ko tɔw ka jɔli ko k'a bɛ sen na wa n'i y'a ta k'a lajɛ kabi 2018 maa minnu bɛ n'olu taara u ka dossier don kɔsada in fɛ a jirala commission in na k'a fɔ ko min ye 2018 maaw ka dossier ladonlenw ye ko kɔni k'o bɛna tali kɛ olu de la ko wa ko maatɔ minnu bɛ yen n'a nɛgɛ bɛ u la k'olu ka waati wɛrɛ kɔnɔ o kɔni kɛla sabu ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ bɛ yen olu kɔni kɛn bɛ ka kulekan bɔ n'o ye organisation de défense du droit de logement au Mali ye n'i y'a ta k'a lajɛ o kɔni y'a jira k'a fɔ fo fini kan fo nɛrɛbɔ olu kɔni n'u ka dossier ni ka a ladon waati min na ni ɲɛmɔgɔw ye yamaruya di min ye transition ɲɛmaa ye n'o ye Bandaw ye ka taa fara a ka gouvernement kan k'o ka lajɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka sokɔnɔna koɲɛw ma n'o bɛ habitat ni ka o kofɔ Jɔnkɛ Jara k'a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ko bawo min ye Isa Gindo n'a ka nin commission d'attribution de logements sociaux ye k'a kɔn bɛ ka hakilina min da o ni maa min bɛ a jɛjugu la o de ye office malien de l'habitat ɲɛmaa ye n'o ye Segu Demba ye ko ni janto ma kɛ bɛɛ k'a bɛna kɛ sabu ye ka jamanadenw ni ka u bila ɲɔgɔn na bawo min ye logements sociaux ye ko ne a fɛɛrɛ dayɛlɛla bɛɛ maliden kelenna bɛɛ lajɛlen ka kan a la cɛ fara muso kan denmisɛn fara maabakɔrɔ kan wa min ye maliden minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ kɔ kan bɛɛ lajɛlen kan k'a ɲini yɛrɛ ye n'a donna gɛrɛjɛgɛ la o don wa n'a yɛrɛ ma sɔrɔ fana i na waati wɛrɛ kɔnɔ ko nka ko min ye ka lisi kɛrɛnkɛrɛnlen dilan aw yɛrɛ kun tɔgɔ la lisi min ni bɛɛ lajɛlen tɛ a kalama k'a fɔ k'a bɛ n'o de ta k'o don ka ɲɛsin logements sociaux ni ta ko filanan ma k'o taabolo min filɛ nin ye ko n'o kɛla bɛɛ k'a bɛ na ni futinɛ ye jamana kɔnɔna na ko min
ye OMH ɲɛmaa ye n'o ye Segu Demba ye ka taa fara commission d'attribution de logements sociaux commission ɲɛmaa kan n'o ye maire kɔrɔ Isa Gindo ye k'u b'a la ka hakilina ni dibidibini ko minnu kɛ ko bɔkɛn bɛ a kalama ko min ye bandaw ye n'o ye transition ɲɛmaa ye ka taa se a ka maa tɔw ma k'u janto ni maa ninnu na ko bawo k'u bɛ n'u bila dingɛ kɔnɔna na u bɔli bɛ gɛlɛya kosɛbɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni sigi bɛ logement social i bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na ka don ka da kɔnɔ n'i ka denbaya ye ka se ka kɛ lafiya da i ma k'i bɔ luwanse sara la ko n'a fɔra ko bɛ taa kɛ dibidibini dibi ye k'o tɛ ka lajɛ yan ko Malikura min fɔ mɛ da la ko yalima ko o ko b'a la ka waleya wa ɲininkali tɔ min bɛ wa a jirala fana min ye nin jɛkulu ye n'o ye organisation de défense du droit au logement au Mali ye olu y'a jira k'a fɔ fo olu kɔni b'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko bawo min ye Segu Demba ni a taamaɲɔgɔnjugu Isa Gindo ye ko taabolo ni hakilina minnu b'o la ko a tɛ waleya jamana in kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen bɛ Isa Gindo taabolo dɔn ko bawo kabi a bilala jɛkulu in ɲɛmaaya la k'a b'a la ka logement sociaux kɛ jagobolo ye miliyɔn ba kule k'a fara ɲɔgɔn kan k'a den k'a di a masurunyama dɔw ma walima maa minnu bɛ fanga na doni kama olu kɛrɛfɛmaw ni ka olu sɛbɛkɔrɔ sɔn a la ka nafolo minɛ ni k'a bila a dufa la o logement social k'a ma lawuli n'u hakilina ye wa hakilina ma ta ka ɲɛsin o taabolo ninnu ma wa o bɛ kɛ sabu ye fana min ye hakilina ye fantanw bɛ se ka lafiya cogo min na k'o bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ yen ka bɛɛ lajɛlen bila ɲɛji bɔ la min ye Jɔnkɛ Jara ye ministre de l'habitat k'a k'i ɲɛ yɛlɛ ko bawo maa fila min ni da tun bɛ u tɔgɔ la n'o ye Isa Gindo ye ka taa se OMH Segu Demba ma taabolo min bɛ u la k'a bɛna kɛ sabu ye ni k'a ka baara ni k'a lanɔgɔ a bolo nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ journal l'Empire kɔnɔna na maa min ka fasiri don o ye MD ye Boubacar Traoré n'i ye muso jugunanba furu satɔ ye a jogokolon don n'o tɛ a koman ko a cɛ ye ne bɛ n tigɛ donko kura soir de Bamako fasiriba n'o ye Laya Jara ye Laya Jara a kan bɛ ka kalamu ta sɔgɔmada in na Boubacar Traoré min ye bɛn ani keleya ye an ka jamana in kɔnɔ Boubacar Traoré jarajakulu dɔ bɛ yen n'o ye association Mali Debout en marche Boubacar Traoré u y'u sigi ka lajɛli kɛ maliden minnu bɛ Boubacar Traoré n'u galabu ka di u bɛ ka wulikajɔ kɛ ni ka dɔ fara Mali ka yiriwa kan Mali ka sankɔrɔta kan Mali ka nisɔndiya kan Boubacar Traoré ko adamaden ta ni bɛɛ kana to i ka saya kɛnɛ ye ko k'u waleɲuman dɔn min ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ko k'o ta k'o d'u ma k'u fo k'u tanu Boubacar Traoré maa caman bɛ se ka k'u ɲɔgɔnna ye fasiriba ko Boubacar ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ maa o maa n'i ka waleɲuman k'i ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna la maaw b'a ye maaw b'a lakale maaw b'a fɔ Boubacar Traoré o dɔ bɛ dɔ la o bɛ politiki maaw la o bɛ jagokɛlaw la o bɛ foroba baarakɛlaw la fasiriba ko min ye ni jarajakulu ye u y'u sigi ka jamana in lajɛ Boubacar Traoré ministre min sigilen bɛ bɛn ni keleya kama n'o ye ministère de la réconciliation nationale ye Boubacar Traoré olu ni u ka bolo di ɲɔgɔnmaya kɔnɔna la o kuma k'u bɛna ni jɔnjɔn di boloda jɔnjɔn di Boubacar Traoré a kuma sɔrɔla kunnafoni di baro dɔ senfɛ min ye kunnafonidilaw ka an wele ni ka ci k'a ta k'a di an ma Boubacar Traoré ko nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛna boloda min kɔni ye kalo tile 10 nata n'o ye sibiri nata ye Boubacar Traoré i b'a ye k'a fɔ a siɲɛ filanan don Boubacar Traoré min ye maire dɔw bɛ Boubacar i n'a fɔ Safo commune rurale maire n'o ye Guiro Traoré ko bɛna wele Daka kun kan n'u jara min ye ale fana bɛna wele Boubacar Traoré n'i y'a lajɛ fasiriba ko ministre so fila yɛrɛ bɛ yen o kuma ko ministre o kuma jɔnjɔn bɛna ta ka d'olu ma n'o ye Ismaël Wake colonel major o fana ma bɔ yen Boubacar ministère de la jeunesse et des sports n'o ye Musa Atayer ye o kuma médaille bɛna ta ni ka da disi kan Boubacar Traoré k'a bɛ ka ko minnu kɛ ko ɲɛdimi don ko kɔnɔdimi tɛ fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min ye an ka jamana ye Boubacar Traoré ko ɲinama kɛ politikimaw kɔ ko ye sabu n'i ye politikimaw lajɛ Boubacar Traoré k'u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen an ka jamana in kɔnɔ o kuma fasiriba ko a ko min kɔni ye Jaaje Sankare Boubacar Traoré ale bɛna wele ni ka waleɲuman dɔn jura don jagokɛlaba don an ka jamana in kɔnɔ o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Boubacar Traoré fasiriba ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ min kɔni ye diinɛ baarakɛlaba dɔ bɛ yen n'o ye Sheikh Ousmane Madani Sherifu Aidara min kɔni ale bɛna wele ni ka jɔnjɔn d'ale ma ka taa bila kuma ni tanapo ale bɛ yɔrɔ jumɛn de Mopti ka den don wa karamɔgɔ belebele wari ni gala a ye député ya fana kɛ ha k'a ka dugawu kɛ jamana ye Boubacar Traoré fasiriba ko a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min kɔni ye Fifi Dugure ale bɛ jarajakulu la n'o ye malien tuko o kuma ale bɛna wele Ibrahima Jawara ale ka tɔn sigilen don min ye waleɲuman dɔn fasoden ɲuman ye an ka jamana in kɔnɔ a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye Jajeba ɲɔnɔkaw ka Jajeba ko fana bɛna wele ni ka jɔnjɔn da disi la Boubacar Traoré i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye
Jabali Transito n'o Yusuf Touré bɔgɔ tarawele ko fana bɛna ye janjo in na Adama Bagayogo min ye Eso Promaka o fana ye janjo in na ka taa bila Akori Ikinan na INRSP kɔnɔna la bɔgɔ tarawele ko maa minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye bɔgɔ tarawele ko maa wɛrɛ bɛ dibidibi la minnu fana tɔgɔ ma fɔ nin ko in na u bɛɛ lajɛlen bɛna ye a kɔnɔ min bɛ t'i jɔ maa 15 la k'u jɔ ka médaille bila u disi kan k'u ni ce fasoden ɲumanya baara don bɔgɔ tarawele ko ni kun tɛ dɔwɛrɛ ko politique ko tɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye wale ɲuman don a kun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka kɛwale min bɛ ka kɛ jamanadenw ye a ka dɔn u ye bɔgɔ tarawele ko yanni maa min k'i sigi ka su fufa ni jɛgɛ jalan ye munna i m'a kɛ naji ye k'a da banabaatɔ ma o ka fisa dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako la Laya Jara ale ka sɛbɛnni don Laya Jara ka fara soir de Bamako fasirijɛkulu kan b'u bɛɛ lajɛlen fo Jabate ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon o don Nouvelle Horizon nin ye maa min ka fasiri ye o ye Mahamana Touré ye o don a ko n'a jala k'a bɛ se fila a gɛlɛya ko ka taa se Jafara bɛɛ ma min ye Bamanjilakaw ye o ye wulikajɔ ni beleke kɔni lajɛ ka ɲɛsin anw ka finitigilakaw ma nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na n'i y'a ta k'a lajɛ a gɛlɛya ko nin kɔni ye anw ka maa minnu n'olu n'an bɛ jɛnseli naani tɔnba to a la n'o ye MINUSMA ye n'o ye Tchadiens ye i b'a ye k'a fɔ olu ka maa 4 olu kɔni tola a ko da fɛ wa n'i y'a lajɛ terroriste maa 50 sigiyɔrɔma caman e ko u m'u ninkɛnɛ karaba wa wa n'i y'a ta k'a lajɛ fana o ninkɛnɛ karabalen ninnu na i y'a dagali ka baradara dɔ bɛ a la n'o ye Abdalayi Ag Albakaye Albaka o kɔni tɛgɛ dala a kan ale bɛ maa faalen ninnu na wa Jafara bɛ o wulikajɔ kelen fana kɛlɛ ye wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye MINUSMA ka a fɔ jɛnseli naani tɔnba o ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ anw ka jamana kɔnɔ MINUSMA to a la n'a bɛ MINUSMA ɲɛmaaya la n'o ye Mahamad Saleh Anadifu ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin maa kojugukɛla ninnu o kɔni nana ka na bɛn sɔrɔdasilakaw kan ka bɛn ni avril kalo ka bɛn juma ma avril kalo tile 2 san 2021 n'i y'a lajɛ anw ka forces armées maliennes n'o ye faama ye olu minnu kɔni dagayɔrɔ bɛn bɛ Jafara bɛɛ kɔnɔna ma u nana nɛgɛ kaɲɛ 4 ka se kaɲɛ 5 ma i b'a ye sɔgɔmada nɛgɛ i b'a ye k'a fɔ u nana ka na suru ni maa kofɔlen ninnu kan u n'u kun y'a dɔn u t'a kɛ u kɔni u y'u pura a kan cogo min u y'a bila ten bawo min y'anw ka finitigilakaw ye a kelen b'a fɔ kabi Ala y'u da sunɔgɔ ma deli ka don ɲɛna n'i y'a ta k'a lajɛ Bamanjilakaw delilen bɛ fɛn min na n'o de ye ka bali ka cu maaw kan k'u suɲɛ ka bin u kan u ninkɛnɛ karaba u y'o kelen de boloda ka ɲɛsin maa kofɔlen ninnu ma Jafara bɛɛ kɔnɔna na o i b'a ye k'a fɔ anw ka finitigilaka maa 2 olu kɔni mugusisi bɛ taa tigɛ waati min na 2 kɔni o to la min ye maa 17 ye olu banana maa minnu bɛ ni olu kɔni bana cogo a fɔ n'olu banana MINUSMA ka pankolo minnu dun bɛ yen o ye dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin u ma waasa kɛnɛya ni furakɛli u ka se ka ta teliyala ka ɲɛsin olu ma wa n'i ye yɔrɔ kofɔlen in fana ta k'a lajɛ min ye halisa o don kelen kama ka bɛn jumadon ma avril kalo tile 2 san 2021 i b'a ye k'a fɔ Agel Ok o kɔni u taara bɛn yenkaw fana kan min ye MINUSMA ka cɛden minnu bɛ yen n'o o fanba tila bɛɛ ye Tchad sɔrɔdasilakaw ye olu kɔni ye faali da o kan kabi Ala k'an da bawo min ye Mahamad Saleh Anadifu ye a y'a jira k'a fɔ ko MINUSMA ka nali anw ka jamana kɔnɔ kabi san 2012 ka na bugɔ sisan la ko MINUSMA ka n'anw ka sɔrɔdasilakaw ye wulikajɔ min kɛ ka jaabi min di ninnu ka bɛnkanni wale la k'a ma deli ka kɛ fɔlɔ wa ko jɔnjɔ ani janjo k'o kan ka fɔ ni finitigilaka ninnu bɛɛ lajɛlen ye ko bawo n'i y'a lajɛ anw ka maaw bin kelen kɔ u ka Jafara bɛɛ kɔnɔna na anw ka sanakulu bolibaw n'o bɛ armée de l'air maaw ko fɔ sanfɛ kɛlɛkɛbaw olu ka pankulu kɔni wulila ni ka sin ka zole dati u kɔni u ye maa ninnu u y'u lasa waati min na u sina ka nɛgɛden de yara u kan kɔni k'u kɛ i b'a fɔ komi ni donna sɛsulu cɛla ni k'a filenkolonci ni k'a da kolonci wa min ye Tchadiens fana ye u selen kɔ Agel Ok ka ni waleya cɛjugu ta k'olu fana sɛgɛrɛ u dagayɔrɔ la a kɛra i b'a fɔ Tchadiens i b'a fɔ kabi Ala k'u da u ma deli ka suna u ye faali da Bamanjilaka kan ko kɔni a bɛ da zale na wa a bɛ da tariku la wa n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ ye o kɔni sabati bɛ MINUSMA cɛden ninnu ka taa se anw ka finitigilakaw ma bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la k'i sɔn fa min mana ta ka kalifa i la u bɛ wulikajɔ kɛ waasa o ko kɔni a kana kɛ kumasuli ye u bolo wa nin wulikajɔ min fɔlen filɛ ka kɛ nin ye e ko a tɛ kɛ sababu ye Bamanjilaka a ka anw ka jamana ni k'a bila sa wa bawo nin wulikajɔ min filɛ datigi min kɛlen filɛ nin ye u la ni nin ɲɔgɔn ko 2 kɛla ka se 3 ma Bamanjilaka i b'a tɔgɔ mɛn jamana wɛrɛ de k'a tɛgɛ Mali wa min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Mahamana Touré ye a y'a jira k'a fɔ wulikajɔ kɔni sabati bɛ finitigilaka ninnu fɛ min ye jamanadenw n'u bolo minɛ bɛ se ka lakana cogo min na hali a ka ja an kun
b'a la ka jigina ta ka MINUSMA sɔrɔdasi minnu sɛgɛrɛ wa u kɔni u y'u jɛni yɔrɔ fin doni kama bawo a jirala k'a fɔ min ye taabolo ye ni donse n'a ma yɛlɛma min ye dadigi ye o bɛ ɲini ka kɛ digi o ka kɛ olu yɛrɛ la ten sa nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Mahamani Ture a ka fasiri don Bɔkari Tarawele ne bɛ n tɛgɛ don ko kura fo k'i sɔn fasiriba n'o ye Yakuba Tarawele a ko an ka taa Paki seli la Bɔkari Tarawele kari tɛmɛnen o tun ye Paki ye a dugusajɛ lundi de Paki ye Bɔkari Tarawele kunnu ma baara ka sababu kɛ o ye fasiriba ko Paki ale bɛ seli kofɔ n'o ye chrétienw ka seliba ye matigi Yesu Kirisa ale ka kununi Bɔkari Tarawele min ye Paki ye n'a ale seli kun bɔra Bɔkari Tarawele dɔ wɛrɛ kɔni ma to o de ye ka se ka alabato kɛ Bɔkari Tarawele min ye mɛsiw ye église kɔnɔnaw la o min ye deliw ye k'o bolo da deliw la Bɔkari Tarawele a kumaba ye mun ye o de ye an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye Ala ka Mali jɔ Ala ka Mali kisi Ala ka amina ya rabbi Bɔkari Tarawele ma tɛmɛ ka bɔ yen Ala k'an ka denbayaw o kuma Ala k'u dahirimɛ nɔgɔya an ye amina ya rabbi Bɔkari Tarawele Ala ka kɛnɛya di an ma Bɔkari Tarawele an ka maa minnu y'an kɔ tiɲɛ so Ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ suma fasiriba ko baro o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye fɛti ye n'o kofɔra o de ye ni ka dɔ bili da kɔnɔ ni k'i kɔnɔbara fa ni ka nisɔndiya fasiriba ko min kɔni ye minisiri ye min ka baara bɛnnen bɛ diinɛ ni batoko ma an ka jamana in kɔnɔ Bɔkari ale kɔni wulila k'a yira k'a fɔ o tuma ale bɛ min kɔni dɛmɛ ta ni ka chrétienw sɛgɛrɛ Bɔkari fasiriba ko o tuma ko a y'a ka kɛta kɛ o tuma a ko minisiri mun sigilen bɛ diinɛ ni bato kama Bɔkari k'a sigikun tɛ maa kelen ye maa min ye silamɛ ye maa min ye chrétien ye maa min yɛrɛ ye tontigi ye k'a sigikun ye bɛɛ lajɛlen ko ye fasiriba ko a ko ntɛnɛndo min ye kunu sɔgɔmada min kɔni ye cardinal Jean Zerbo Bɔkari Tarawele n'ale archevêque de Bamako ye ale ye kunbɛli ta k'a sɛgɛ kɛnɛya tun sigilen bɛ mun kan o de ye dɛmɛ k'a ta k'a di Paki seli o kɔnɔna la Bɔkari Tarawele min ye malobɔrɔ 100 ye n'a bɛ t'i jɔ 50 kilo o taara ni k'o di cardinal ma fasiriba ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen tulu bidɔn Bɔkari o 50 taara ni k'o di min kɔni ye bitɔn wɛrɛw ye Bɔkari Tarawele o bɛ tali kɛ fɛn wɛrɛw kan olu fana taara ni k'o di fasiriba ko min ye cardinal Jean Zerbo a tɛgɛ donnen min ye malo ni tulu kɔrɔ Bɔkari a ko nin ye nisɔndiya ye a ko a dikun ye mun ye Bɔkari o de ye ɲumanya ale ni hinɛ ni makari ye maa dɔw bɛ seli kɔnɔna la se tɛ olu ye a ko n'i y'an ka jamana in lajɛ Bɔkari Tarawele o dɔw bɛ faaba kɔnɔ n'o ye Bamako ye o maa dɔw bɛ an ka togodaw la fasiriba ko min ye cardinal ye a ko minisiri filɛ nin ka ɲumanya min kɛ ka balo ta k'a d'ale ma Bɔkari Tarawele k'a bɛ se a seyɔrɔ la hali kelen t'a jɛ n b'a dɔn fana a bɛ kɛ maa minnu n'a ka kan Bɔkari Tarawele o tuma ko sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ boloda minnu n'a ka kan a bɛ ta k'a d'olu ma minnu bɛ yen n'olu n'a man kan minnu ka dahirimɛ b'olu bolo o tuma k'a bɛ haramuya olu d'a ma fasiriba ko Bɔkari Tarawele min ye a bɔlen cardinal fɛ yen a taara Torokɔrɔbugu église évangélique protestante la Bɔkari Tarawele o tuma min ye ka t'o ɲumanya kelen bolo da malobɔrɔ 100 tulu bidɔn 50 Bɔkari Tarawele ni k'o ta k'o fana di ye ni ka tila k'o hakilinaw fana ta k'o di Bɔkari Tarawele min ye église évangélique protestante Torokɔrɔbugu olu fana y'a yira k'a fɔ Bɔkari Tarawele ko nin balo ni nin dunfɛnw bɛ s'a seyɔrɔ la kelen tɛ bɔ a la ka jɛngɛ kɛrɛfɛ Bɔkari Tarawele fasiriba k'u ye minisiri fo ka waleɲuman dɔn min ye minisiri ye ko a y'a ka kɛta kɛ a yɛrɛ ye a ko siga kɔni tɛ min na ni maa bilala baara la Bɔkari Tarawele ko yɛrɛ ye ci kɛ ko ɲuman ani foli ka kan min ye minisiri n'o dɔkitɛri Mahamadu Kone Bɔkari Tarawele k'a ye min kɛ k'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ min ye Paki seli kɔnɔna ye ka balo ta k'a di a dibaw ma o tuma u y'a fo ni ka dugawu don ta k'a sɛgɛrɛ an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Bɔkari Tarawele Ala ka san wɛrɛ Paki seli Ala k'o yira maliden kelen na bɛɛ lajɛlen na bato minnu kɛra kɔnɔ Ala k'a minɛ jamana ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ focus kɔnɔ Yakuba Tarawele ale ka sɛbɛnni don Yakuba Tarawele ka fara focus maaw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ taa mbɛdi fo bala cogo bɛ di Jabate ni ne n tɛgɛ don ni saba bɛ bɔ saba min n'o k'a ma ko Lampi o don a ko an ka taa Kula commune rurale kɔnɔna na dɛ min ye Mamadu Fɔnba ye ale min ye Kula maire commune rurale o maire ba ye i b'a ye k'a fɔ ko tɛgɛnkɔni sin bɛ a la maa kofɔlen min y'a ta k'a lajɛ ale yɛrɛ a sigi fura dama kabi san 2016 ka na bugɔ sisan la n'i y'ale lajɛ a bɛ sigi don min kama bɛɛ lajɛlen kɔni ye tɛgɛrɛ warawara k'a jira k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ Kula commune rurale kɔnɔna na k'a na fura ɲini o bɛɛ lajɛlen na wa kuma minnu bɔla ka bin ka bɔ a da kɔnɔ ka ɲɛsin dugudenw ma a sigi waati san 2016 o bɛɛ lajɛlen kɛra jigisigi kuma ye nka kɔsada fɛ i b'a ye k'a fɔ n'an kun y'a dɔn an t'a kɛ bawo min ye Mamadu Fɔnba ye ale kɔni n'an bɛ ka dugudenw ni k'u tɛgɛ tunun min k'a da u kɔ maa kofɔlen n'i y'a ka taabolo lajɛ k'a ka tariku
mana ale ɲɛna kulu bɛ ka ɲɛsi fɛn min ma n'o de kula commune rurale yɛrɛ sinsin bolo ye n'o de ye dugukolo ye a b'a la ka dugukolo kɔni kɛ a sago ni a dungɔ ye ka maanifinw ka cikɛforow minɛ u la k'a feere cogo min ka di a ye n'i ko i bɛ mankan ci a b'a fɔ i ka taa fɔ yɔrɔ min ka di i ye maa kofɔlen n'o ye Mamadu Fɔnba ye a kɔni tɛgɛnkɔni sin bɛ a la bi in kama min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Saka Zulu ye ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ye maa damadɔ ɲininka maa minnu n'olu ma sɔn k'u to a kɔni ni ka o fɔ dɔ kɔni y'a jira a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ k'a fɔ n'a sɔrɔla Mamadu Fɔnba a sigidon san 2016 n'a kɛra jigifa ye ko bi in na k'a sigili n'a sugandili k'o kɔni kɛ bɛ jigi waaro ye k'o kɔni k'u tɛ nin ɲɔgɔn na sugandili kolon wɛrɛ kɛ ka bila u ka commune rurale kunna maa kofɔlen ye min ye olu ka cikɛforow ye min y'a ta k'a lajɛ commune rurale n'o ye Kula commune ye n'a bɛ Kulukoro mara kɔnɔna na olu sinsin bere ye cikɛ ani bagan mara ye n'i ye cikɛla ka foro minɛ a la bagan maralaw y'a dɔn olu kɛrɛfɛ tɛ olu n'a fɔ cogo di bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ wonbaden na Kula commune rurale o kɔnɔna na an bɛ don nɔgɔ bi Mamadu Fɔnba ale kɔni b'a la ka maaninfinw ɲɛjita kɔni lajɛ n'a bɛ ka u bara bɔ a b'a la ka yɛlɛw ma wa maa min n'i kɔni ko k'i b'a kɔrɔfɔ ta ni ka ɲɛsin a n'a ka conseillers ma o bɛ kɔrɔfɔ fɔ ka don i tulo kɔnɔna na i n'o bɛ taa lahara bawo maa kofɔlen in a lakodɔn bɛ fɛn min na kosɛbɛ o de ye ka dugukolo ŋanamu k'a feere a bɛ a feere cogo min n'o ka di a ye wa a da tɔgɔ ye mɛ ko wɛrɛw fana na minnu kɔni damasow bɛɛ ma kosɛbɛ waati ni don natɔ kɔnɔna na da na don o la fasiri kɛbaa fɛ bawo a jirala k'a fɔ min ye Kula commune rurale kɔnɔna ye du minnu bɛ n'olu y'a laɲini k'a fɔ k'u na panneau solaire sigi u ka sokɔnɔnaw na walasa k'u ka du kɔnɔna ni k'a bɔ dibi la i b'a ye k'a fɔ entreprise dɔ kɔni nana ni ka nin wakilo kɛ commune rurale in kɔnɔna maire ba ye n'o ye Mamadu Fɔnba ye a ka se ka du jira u la dutigi minnu kɔni sago ye panneau ninnu ka sigi u ka du kɔnɔnaw na panneau ninnu dila ni sɔngɔ min ni kan minnu ye ani frais d'entretien ko minnu latɛmɛna o ni maire ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ a ka conseiller dɔ bɛ yen o kɔni ko in bɛɛ lajɛlen ta bɛ ka kalifa o de la wa o kɔni kɛn bɛ k'a kɛ bafa ni kilicɛ ye bawo entreprise in ye panneau solaire ninnu di sefa wari hakɛ min na o kɛn bɛ ka taa dɔ wɛrɛ fara a kan fo k'a sigi yɔrɔ ma o kɔni b'a la ka wari kɔni minɛ nin du ninnu sigibaw la ka taa sɔrɔ bɛnkan tɛ mairie ni entreprise ka bɛnkan sabatila siratigɛ minnu fɛ k'a bɔn bɛ o minɛn kɔnɔna na min ye Mamadu Fɔnba ye bi na k'a fɔ ko ale kɔni na maire y'a sɔrɔ tuguni Kula commune rurale kɔnɔna na a kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'a jira Kula kɔnɔna na k'a fɔ ko maa kofɔlen k'u t'a ɲɔgɔnna maa maire kolon sugandi bilen ka bila u ka commune rurale kɔnɔna na n'i ye Mamadu Fɔnba yɛrɛ ka taabolo ta k'a lajɛ k'a ka taabolo maana min ye dugukolo ŋanamuli ye ka dugukolo feere k'a kɛ a sago ye walima ka taabolo wɛrɛw ta ka ɲɛsin dugukolotigiw ma min bɛ kɛ sabu ye k'u ka dugukolo ka daraki ka b'u bolo a fɔyɔrɔ tɛ a kunfɔyɔrɔ tɛ u ye o kɔni taabolo o de ɲɔ yɛlɛn b'a bolo an bɛ dumuni ko bi nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ journal L'Empire kɔnɔna na Saka Zulu a ka fasiri Saka Zulu an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Bakari Traoré an ta o laban ye boli ye ne bɛ n tɛgɛ don ko kura journal Le Reporter fasiriba n'o ye Kasim Traoré Badabada Kasim a kan bɛ ka kalamu ta Bakari Traoré a ko e sigi min ye chemin de fer an ka jamana in kɔnɔ Bakari Traoré ko terrain bɛ boli araye nɛgɛ minnu kan dɛ min ye terrain ka taama se Bakari Traoré ko de yera so dɔ kɔnɔ Misabugu la Bamakɔ yan caman o taalen bɛ mun ɲini ye o tuma terrain bɛna bɔ du kɔnɔna fɛ wa an ɲininkali fasiriba ko Bakari Traoré min kɔni ye an ka jamana ye i b'a ye k'a fɔ a dɔn bɛ ni terrain boli ye Bakari Traoré kabini Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ni ka bɔ Sénégal ka don an ka jamana in kɔnɔ Bakari Traoré min kɔni ye Kayi ka n'a bila fo Bamakɔ yan Bakari fo Kulikoro min kɔni ye terrain ye a ye maa minnu jigi tugu o de ka ca kosɛbɛ a kɛra sababu ye ni ka du minnu jɔ o de ka ca Bakari Traoré nka min y'o terrain ko ye o de bɛ n dingin dɔnko la an ka jamana in kɔnɔ mun ni mun de bɛ a ko la ɲininkali fasiriba ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ min kɔni ye terrain ye ale kɔni jɔra penten kelenw kabini san 2018 Bakari Traoré terrain tɛ kasi a tɛ sisi bɔ fasiriba ko dugu minnu bɛ n'u ka baara sigilen bɛ o la olu ka dahirimɛ bɛ cogo di Bakari Traoré o dugu kɔni k'olu ka sɔrɔ ɲɔngirilen bɛ du minnu ka dahirimɛ sigilen bɛ terrain ko la Bakari Traoré ko du fana ka baara bɛ ka kɛ cogo di be Bakari Traoré k'olu fana bɛ yɔli la fasiriba ko n'i y'a lajɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye terrain ko kɛ bolokɔfɛ fɛn ye a ko mun na o bɛ terrain ko kɛ bolokɔfɛ fɛn ye Mali kɔnɔ Mali ka ka jɔ terrain kɔ wa Bakari Traoré minɛ minnu bɛ doni ka don Mali kɔnɔ Bakari Traoré ka fangirima bɛ na nɛgɛsira de fɛ a ko o nɛgɛsira jɔli o kɛra sababu ye min ye manaji n'o ye goudron ye Bakari Traoré doni girimanbaw bɛ ka yɛlɛ ka su fara tile kan o bɛɛ bɛ ka sɔgɔsɔgɔ o bɛɛ bɛ ka tiɲɛ a ko n'i ye Kayi sira in lajɛ Bakari Traoré a mana dilan cogo lajɛ Bakari Traoré k'a bɛ sɔgɔsɔgɔ tile 2 tile 3
a ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye minɛ minnu kan ka na nɛgɛ sira fɛ o de bɛ ka na mana sira fɛ a ko kelenw tɛ fasiriba ko wajibinifin ko fɔ terrain de ka boli a bolicogo la Bubakari Traoré sigi kɛmɛ k'o kɔnɔ terrain bɛna boli don jumɛn kelen na fasiriba ko Bubakari Traoré an b'o sigi kɔnɔna la terrain kan ka boli sira min fɛ n'o ye nɛgɛ sira ye Bubakari Traoré maa dɔw kɔni ɲɛma cina ka ko kan ni k'o bɛɛ lajɛlen wɔrɔ Bubakari u y'a wɔrɔ ni k'a tila yamaruya dira jɔn de ma ko ka araye ninnu wɔrɔ ka taa n'a ye fasiriba ko Bubakari Traoré min kɔni ye polisiw ye u ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la Bubakari Traoré kunnafoni ŋunu-ŋununa ni ka taa da polisiw tulo kan fasiriba ko n'o ye Kassim Traoré ye o tuma polisiw y'u ka sɛgɛsɛgɛli sira nɔbɔ ni ka taa Misabugu la commune 6 la ni ka taa magasin dɔ lajɛ araye nɛgɛ min b'a kɔnɔ Bubakari k'a fa fo plafond la kibaru wa i b'a sɔrɔ a fɔ m'o commerçant ɲɛna ko terrain tɛ boli fo yanni Bilali ka buru fiyɛ sa o kuma a ja ka fari ni nɛgɛ girimanbaw ka ni ko ka ko bɔ malien bɛ se ko caman na dɛ autorisation t'e bolo i ma yamaruya a ma feere i ma fo k'o bɔ ka taa n'o ye illégalement Bubakari Traoré a ye ko sɔrɔ dɛ fo ka taa magasin sɔsɔ a la fo ka taa magasin fa fasiriba ko Bubakari Traoré min kɔni araye nɛgɛ sa o taara ye Bubakari Traoré ɲininkali de bolo dara jɔn ye yamaruya e ka nin ta ka na n'a ye jɔn ko e k'a bɔ n'a boli ka kan wa fo ka fɛn Bubakari Traoré u ye nɛgɛ k'a bolo la fasiriba ko a ko min ye araye ye o kuma a ka dakura ye k'a daminɛ diboli kana bila fo an ka faba kɔnɔ Bubakari ko taama sira baaraw bɛ sen na a ko UNTM Bubakari Traoré ale ni jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen olu bɛ kɔni ɲɔgɔn ye la n'o ye Sopafer ye Bubakari Traoré i b'a ye k'a fɔ nafolo kasabi n'o bɛ di Joseph Wari miliyari 9 na Bubakari Traoré k'o ɲini joona locomotive kuraw ale ni araye yɔrɔ minnu cɛnnen don k'o dilan joona Bubakari ko baaraw bɛ sen na sigi kɛmɛ k'o makɔnɔ maa dɔw bɛ tila k'u to yɛrɛ ma cogo jumɛn ni ka taa araye nɛgɛ k'o walaki ka bɔ yen Bubakari Traoré ko nin ko in bɛ da sira jumɛn kɔnɔ fasiriba ko Bubakari k'a daminɛ Kayi ni ka na bila fo Bamako yan Bubakari ko araye nɛgɛ wiliwililen bɛ yɔrɔ min na k'o de dakusi ka bon ko ye ko hali ni terrain kura nana an ka jamana in kɔnɔ sisan Bubakari Traoré ko waati jan de bɛ kɛ araye kura dali la Bubakari yaasa terrain bɛ se ka boli cogo min na bon o sɔn ka nɔgɔ koyi araye nɛgɛw yela min ka magasin kɔnɔ o ka ɲagili bere da kunna a ka tila ka araye in bɛɛ dakura ye bara banna i tɛ min dɔn a ma taa bɔ a yɛrɛ ye o ani maa minnu y'a bɔ tiɲɛw de bɛna dɔn sisan wala min ye yamaruya d'ale ma min fana ye yamaruya d'aw ma fo ka taa bila fo maa laban na araye min filɛ Korofina Nord côté yen bɔra kɛ araye bɛ nin e ma béton koko dɔ wulilen araye yɛrɛ sanfɛ wa araye ko banna a mɛnna Bubakari Traoré fasiriba ko en prise de so minnu fana bɛ kɛrɛsira kɛrɛfɛ Bubakari k'olu cili ko kuma bɛ da kɔnɔ Bubakari Traoré maa caman bɛ yen olu ja tigɛlen don a kun bɛna ci kunun Bubakari Traoré ni fanga senkɔrɔma cɛ baaraw kɛra Amadu Tumani Ture ale ka fanga bɛ kun cɛ waati min na Bubakari Traoré ko kuma in k'a ma bila dɛ so minnu bɛ yen Bubakari Traoré mètre 25 o de kan ka bila so ni araye cɛ ni maa min yer'o kɔnɔna la Bubakari Traoré k'a mɛn o mɛn ko terrain ni so tɛ sigi ɲɔgɔn ma ye dɛ n'a ye sira bila don min na a bɛ gɛlɛya kunnafoni filanin an ye min bɔ le reporter kɔnɔ a ka bi bɔli don le reporter ka fara Kassim Traoré kan an b'u fo Bois Jabate ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko procès verbal min ye commune 6 maire kɔrɔ ye e ko sɔɔni k'a ni kaso yɔrɔ ka jan wa san 20 bɔɲɔgɔnko o kaso o na ta ni ka o da a kuncɛ la n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ maa min ka fasiri ye o de ye Abdoulaye Gindo ye utukalo tile 27 san 2017 n'i y'a ta k'a lajɛ commune 6 maire o waati y'a sɔrɔ a bɛ maire la e ko a ye laɲini kɛ ka ɲɛsin anw ka gouverneur ma n'i ye gouverneur du district de Bamako a ye demande kɛ ka ɲɛsin o ma k'a sabu kɛ k'a kan ka taama n'a bɛ taama fana ani maa dɔw kɔni kan ka taama a nɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye festival dɔ ye o se kun kan ka ye o la min kɔni n'o kɔni kun kan ka kɛ Faransi jamana kan septembre kalo tile 6 ka se a tile 12 ma san 2017 wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ festival in yɛrɛ tɔgɔ de dalen bɛ ko festival accrocheur min kɔni kan ka kɛ Faransi Angers min ye Faransi dugu dɔ ye min kɔni ne laɲiniw kɛla k'a fɔ ko maire k'a ka se a n'a ka jamakulu o jamakulu fana ka taama laɲini sɛbɛn ɲini dɔ la n'a ye laɲini kɛ ka ɲɛsin gouverneur du district ma waatinin kama i b'a ye k'a fɔ gouverneur du district a ye liste min bila ka taa d'o ma o y'o tɛgɛnɔ bila k'a ka yamaruya di k'a fɔ ko ani a ka maakafow o bɛ se k'u kunda Faransi jamana kan kɛrɛnkɛrɛnyala min ye Angers dugu ye o bɛ se ka taa ye ka taa nin festival ni ka taa Mali jɔyɔrɔ ni ka taa o fa wa n'i ye kɔrɔfɔ ta k'a lajɛ maire ka o yamaruya di kɔfɛ i b'a ye min ye commune 6 maire kɔrɔ Aliou Kulubali a ye sɛbɛnfura wɛrɛ kɛ ka ɲɛsin gouverneur du district ma ni a fɔ
a yɛrɛ ka mairie min nafolo min maa min n'o sigi bɛ nafolo ko kunna ye min kɔni sen fɛ a ye décision dɔ ta n'o ye sariya bolo ye décision numéro 0553 MC commune 6 DB n'o ye district de Bamako ye o kɔni o t'a la o tɔgɔlo tile 25 san 2017 o bɛ fɛn min kɔfɛ b'a dɔn a kan ka voyage min kɛ ka taa Faransi jamana kan a n'a maakafo nafolo min n'a mago bɛ jɔ a la o bɛɛ lajɛlen de maana bɛ o décision in kɔnɔna na n'i y'o nafolomugu dagosi ta k'a lajɛ sefa wari 5,000,000 ani 80 ani 9,900 o kɔni o de bɔla commune 6 Wagande kɔnɔna na maire ka yamaruya sababu wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye sɛgɛsɛgɛli ye min nana maaninfin hakili kunu o yɛrɛ ye a ka conseillère dɔ ye n'o ye madame Delphine Dunyo ye ale ye 3e adjointe ye a doni kama mairie kɔnɔna na ale de ye liste in ta k'a lajɛ k'a jira k'a fɔ maa dɔ bɛ a la maire kɛn bɛ k'o tɔgɔ dɔn a la k'o kan ka taama ka taa Faransi k'a sɔrɔ o tɛ conseillère municipale ye maa kofɔlen n'i y'a ta k'a lajɛ o de ye Orokiya Touré ye Orokiya Touré o kɔni tɔgɔ dɔ la taamadenw ka liste la maire fɛ a doni kama n'o ye Aliou Kulubali ye ka taa taama ka taa Faransi ka taa sɔrɔ Orokiya Touré ale tɛ élu communal ye wa élu municipal fana tɛ wa o kɔni o ko kɔni de kɛla gasi ye Delphine Dunyo ale kɛlen ka bɔ o ko kalama a ye maire ka dangan fɔlɔ ani dangan duurunan a ye nin bɛɛ lajɛlen kunnafoni k'u ladɔnniya wa u fana ye a jira k'a fɔ k'u na sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kan kɔrɔfɔrɔ ni ŋunuŋunulikanw olu de wulila ni ka se gouverneur du district ma a doni kama o fana ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ye k'a fɔ maire kɔni ko a ye bamajiya wale kɛ a ye fili belebele kɛ ka maa ta k'o don délégation na k'a sɔrɔ maa min kɔni tɛ mairie baarakɛla ye k'o kɔni k'o ye gasi belebele ye o ye sariya sɔsɔ belebele fana ye maa kofɔlen k'a ni ɲagili ka kan wa min ye Aliou Kulubali ye ale fana na ɲagi ka fara a kan a doni kama maa min n'o ye régisseur ye commune 6 mairie kɔnɔna na n'o ye Ibrahima Traoré o fana o kɔni k'o fana kan ka ɲagi ka fara a kan ko bawo k'o ye complice ye bawo nafolo min bɔla ka doni taama dafɛ k'a nafolo ko nin bɛɛ lajɛlen kun man ka bɔ Wagande kɔnɔna na commune 6 la wa min ye Aliou Kulubali kɔrɔfɔ dalen kɔ a tulo kan a y'a jira k'a fɔ min ye Orokiya Touré ye k'o ka jɔyɔrɔ o sɛbɛnlen lisi n'o ye taamadenw ka lisi ye o taalen ye o kɔnɔna na k'o fana kɛla fili ye min ye gouverneur du district ya doni kama o kɔni y'a jira k'a fɔ Orokiya Touré élu municipalité wa man ka ye taamadenw senfɛ wa nafolo min bɔla k'o don a la min ye maire n'a jɛɲɔgɔnjugu tɔw ye k'u bɛɛ lajɛlen k'a n'u ka jalakili sɛbɛn d'u ka ɲɛsiw ma k'u wele cour d'assises juge ɲɛkɔrɔla la i b'a ye k'a fɔ kɔsada in na min ye Aliou Kulubali ye ale min ye commune 6 maire kɔrɔ ye n'a ye nin waleya cɛjugu kɛ a kɔni wele bilala a ma nka ani maa minnu n'olu n'an da tul'o la n'o ye Ibrahima Traoré ka taa se Orokiya Touré ma o si ma sɔn ka n'u jɔ juge ɲɛkɔrɔla la min ye kiiri tigilamaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko maire k'a ni san 20 kaso k'o kɔni k'a n'o de ka kan k'a datugu ŋɛ hali fiɲɛ ta a fɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ procès verbal kɔnɔna na Abdoulaye Gindo a ka fasiri dun Orokiya tɛ conseillère ye o kuma a kun bɛna taa mun na sisan ayiwa maire de bɛ se k'o ɲɛfɔ an ye subhanallah jamana in ko ka ca dɛ an bɛ dɛgɛ min o bɛ bɛn ne ko bala cogo bɛ di Bɔgɔri ne bɛ n tigɛ don Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Demba Konte Demba Konte Bɔgɔri a ko jamana ka so Bɔgɔri Traoré so 20 ani so 2 Bɔgɔri Traoré k'o de taara ni k'o feere Fufalaki min wari ko ɲɛma dɔn fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ jamana jigi jamana boloma dayɔrɔ jamana ka cakɛyɔrɔ ɲɛnamaw Bɔgɔri Traoré k'a daminɛ san 2013 ka na bila an bɛ don min na ko bi o 22 o taara ni k'o feere Fufalaki fasiriba ko so ninnu feere kun ye mun ye a ko n'i y'a lajɛ o ni feere ka kan wa Bɔgɔri Traoré jamana de mago bɔra la wa Bɔgɔri Traoré walima a feerela yurugu jumɛn de la fasiriba ko min kɔni ye CNT wari olu y'a to bɔ kɛra fɛn caman kalama sabu min ye CNT commission de la culture seko ni dɔnko o ɲɛmaya bɛ maa min bolo Véronique ka dangele Bamari den Lebo l'unique ale ye wele bila Bɔgɔri Traoré seko ni dɔnko o ministre ma n'o ye madame Konare Kajatu madame Darame Kajatu Konare fasiriba ko Bɔgɔri Traoré a ka na k'a ɲininka ŋunuŋunu dɔ fɔ kan bɛɛ n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don Bɔgɔri Traoré an ka se k'a dɔn min ye Kajatu ye wele bilala ma ni kana CNT jamakulu ɲɛfɛ Lebo a ma dibidibi kɛ a y'a ɲininka ɲɛgwɛn madame le ministre ɲininkali min bɛ ka k'i la o de ye i n'a feereliko kuma min bɛ da kɔnɔ tiɲɛ don wa nkalon don n bɛ fɛ k'a dɔn a ko tiɲɛ don
Fasiriba ko tiɲɛ don Bokar Tarawele nga a dabɔra minnu kama Bokar Tarawele ka kɔn ale ka nali ɲɛ minnu y'a kɛ Bokar Tarawele u y'a kɛ ka da min kama a y'i da don fɛnɛ la sabu min ye INA kura Bokar Tarawele o de bɛna jɔ min ka ɲi ka tɛmɛ kɔrɔlen kan ni k'o labila jamanadenw ye o tuma INA kɔrɔ ɲinami ko bɛ to maa wɛrɛ ka bolo kɔnɔna la Bokar Tarawele fɛnɛ ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i y'a lajɛ min ye an jɛɲɔgɔn baarakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen min ye Avrikalo tile gale olu ka débat politique dɔ la fasiri bilala maa wɛrɛ ma o ye maa min ye Bokar Tarawele o de ye Mamadu Cɛni Konate ale ye ACI ale ɲɛmakɔrɔ ye Bokar Tarawele ɲininkali taara k'ale fɛnɛ sɛgɛrɛ ale ko bɛ dibi la ni sofere ko in na k'a b'a bɛɛ ɲɛdɔn wa k'a b'a bɛɛ basakili ci Fasiriba ko a ko Ibrahim Boubacar Keita bɛna tuma min na min ye san 2013 Bokar Tarawele Fasiriba ko a ko IBK a ye maa minnu ta ni ka kɛ gouvernement fɔlɔfɔlɔ ye wari o kuma k'ulu ka hamina ko kɛra min ye dɛ o de ye k'u kɛ faso ka so kan wa o ka wari fɔnɔ a ye tɔgɔ fɔ ko ye Bokar Tarawele Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ gouvernement min sigira min ye san 2014 ye maa min bɛ o la min ɲɛsin bɛ Sokoma n'o ye ministre de l'urbanisme et de la politique de la ville Bokar Tarawele maa min kun b'o la i b'o dɔn wa Musa Mara Fasiriba ko a ko a don in kama min ye jamana ka sow ye ka se ka tigɛ nɔbila kɛ ka contrat kɛ ni ka so in k'a labila maa wɛrɛ ka bolo kan k'a feere a ko maa fɔlɔ min y'a kɛ ministre kunda k'o ye Musa Mara ye a bɛ nin na a bɛ yen Fasiriba ko Bokar Tarawele a ko de kɔni kɛra fini kan sa jamana ka so kama min ye bâtiment kelen ye fila saba fo ka n'a bila bâtiment 22 la k'o bɛɛ buruse k'a bɛɛ feere Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ fan dɔ fɛ ko feereli in tɛ baasi ye o kuma a ka sɔngɔ o ka don a la nka ko n'i ye sow lajɛ Bokar Tarawele a ko so kɔni k'u sɔngɔ yɛrɛ tɛ ka don u la koyi a ko sabu n'i ye so dɔw lajɛ Bokar Tarawele n'a sɔrɔ u kan ka feere 400,000 k'a bɛ ka feere 100,000 o tuma so ninnu fana kɛla réforme ye sa kɛ Mali kɔnɔ jumɛn de tɛ ka kɛ réforme ye jamana yɛrɛ bɛna réformer o sigi bɛ ka ko o dɛsɛ ka kɛ Fasiriba ko Bokar ko sow feerela sɔngɔ la k'u ma ala misigara jarati sɔrɔ u sɔngɔ lakika a ko k'a kɛra binni fo k'a dama tɛmɛ a ko n'i y'a lajɛ so feerela maa dɔw ma Bokar o suma ko dugumajɛ jamana kelen tilala ka na so ta olu fɛ tuguni location na ni ka yen kɛ ministre ka baarakɛyɔrɔ dɔ ye o tɛ bɛn o bɛ se ka kɛ cogo di o tɛ bɛn Subhanallah Fasiriba ko Bokar Tarawele a ko n'i y'i sigi ka Mali ko lajɛ a bɛn ala cɛ a ko dusukasi b'i fa dusukasi b'i fa a bɛ ɲini ka kɛ Mali ka équipe nationale yɛrɛ les aigles du Mali Mali ka réforme ko kuma Bokar Tarawele wari bɛ ka yurugu mun kɛ Mali kɔnɔ foyi tɛ bɔ a la ta tɛ bɔ a la sisi tɛ bɔ a la ni min minɛna ka t'o datugu kalo 1 kalo 2 ka so o bɛ tila ka nin yanba an ɲɛ kɔrɔ o y'a sɔrɔ a ye caman suɲɛ ka mara ka ban a tɛ fɔ k'a ye nin sara ka sigi kɛsu kɔnɔ Bokar fɛn tɛ bɔ a la fo ka taa ɲɛma dogo maaw la kalo 1 kalo 2 Mali kura ko kuma catiri ko kuma don wa n'a bɔra kaso la jɔyɔrɔ kura bɛ d'a ma min ka bon ni kɔrɔlen catiri bolo ka hakɛ to Bokar Tarawele Mali kura de wallahi catiri ko kuma don nafolo mun bɛ ka yurugu jamana in kɔnɔ ala an bɛ waati min na ko sisan an tɛna fɛn fɔ an tɛna bila sɛbɛnnikɛlaw ɲɛ n'u y'a sɛbɛn don o don an m'an da maga la n'Ala ka jɛ Bokar Tarawele nin bɛ se ka kɛ cogo di ɲininkali jamana ka wari k'a buruju o tigikelenw bɛ nin na commission bɛ vérificateur bɛ ne y'o de fɔ ye sa o ye so ninnu kɛ réforme de ye minnu b'a san dɛ État bɛ tila ka taa a luwanze olu fana ma sɔngɔ gɛlɛn na Mali bɛ jɔ cogo di n b'a di ma i bɛ dɔ di yan a banna Mali bɛ jɔ cogo di ɲɔgɔnnikɛ kuma don dɛ ni ne ko jamana in tɛ jɔ a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ ɲɔgɔnnikɛ kuma ko ne bɛ ka jamana in ko n bɛ k'a danga tɛ dɛ n'i ye kuma taabolo ni kɛwalew lajɛ Mali tɛ jɔ Bokar Tarawele so 20 ani so 2 jamana ka so belebeleba damatɛmɛ so kelen yɛrɛ bɛ se ka fili fo miliyari 5 Bokar Tarawele ko sɔngɔ taar'i jɔ dɔrɔn miliyari 19 na so 20 ani 2 Bamako camancɛ la yan o sɔngɔ kuru kara kuru bɛɛ 19 milliards de francs CFA a ko bɛ se ka kɛ cogo di Fasiriba ko a ko wele bilalen bɛ bureau du vérificateur général ma Bokar Tarawele u ka bɔ u ka na nin ko in sɛgɛsɛgɛ o fana se ka rapport kɛ la ten nin dossier in sa i ka kuma ye tiɲɛ ye o walayi don o don rapport ta tɛ bɔ sisi tɛ bɔ an bɛ jigin da kan ko an ka nafolo ninnu k'a bɛ na labɔ Bokar tɛmɛ n'a ye
Wajabate ni ne ntaga do ni sababu bo sababu no ka mako la colombe ma mi ga fasiri yeni o ye Sidiki edumu ya ye Sidiki go ko angata energy ju mali la de edem SA ko sa ni wati ningele ibaye ga fo kurandige akoni keme la dai e go counter make andaka e wa mi ye yingali o kono mbo me ka ke Sidiki dumu ya fe Sidiki go ko mi ye jamana ye ko na tabulo ma yelema ma munu mbe no lu kanga ni bara nu bele jele latle filibe fa munu ve ko bele jele ko bla o joro la bele jele ki joro fa wasa gelami no be manifu ndala krengere la fasiri se bama me feminga ode jamana kurangoye energy jumali no ko fola be amba nyeshi femi ma ode kurai bele jele ga sega kuran soro ka nimisi wasa soro ka du konnana bawo ni wati no e fundani wati mi apare chama ye ulu konu ulu be do kurana ulu be tamani kurai wa no kela be chargi o barka be bunya wa mi ye sawosa ni wati ningile fanana kurandike akona abeke jeu de lumière mi ye onga ministry no ye la ministre du Traoré ko yalima ni koy ni bena bando dume atlela ni ngali bombe gake mi ye directeur national de afo directeur général de l'énergie du Mali fanaye o fana ko ti jo ajoro lawa mamunu mbe nulu mako be jo Qur'ana we gouvernement frankere yega ina fo jogo gelaw kata se butigi batuguma bele jele mako be Qur'ana ni wati ni ngonnana wasa mi ye nafulo ukasega do wagande konnana chukumina ga Qur'an tige obege sabuye majemba ode banga wagande konnaje bawo ne butigi ni tigita misali alebe embo minzara wale ma be patandi minzara sukuba konna butigi batigi okoni amako be jo Qur'ana ka bara mingeni Qur'an soro wale ma sujeli kala kere obe embo minzara na ma Qur'an soro ka bara ke abo embo soro ko sara chukudi ngini ngali tombe mi ye sirigi dumiye akoko tabulo ka yelema jamana marabawu mi ye chamajara fanga marabawu ye kerengere nyala anga ministry mi no nyeshe ma anga dugu ko ni Qur'an ko tabulo ma ka kai nyekle anga Qur'an ma wasa anga sika Qur'an soro bada bawu mi ye energy ga Qur'an tige ka nayi abega sabu ga machama ga cheni do ukuna mi ye frigo tuguye oluga frigo motoru bejeni mi ye apare woro ye no branche le do bejeni bawu Qur'an ga taninga sigi okote ko taninga sigi bana kate mato mi ye energy ga Qur'an naliye kata abega sabu ga cheni bani gele abade do manifu kuna mi ye energy era ye ni ye nyagilike ka nyeshuma iga nafulo atromoyo atina sigima okoni ngame femi bele jele ngoni ngame ki bulo de kuna ka kule mi energy no edem SI ka ki tabulo yelema wasa manifu ga sika nimisi wasa soro kurango strategela wasa mi alisa jamana de klina bele jele kuranga nake iba fo setiki go bele jele ni kuranga sika bele jele sika kuran soro shizo kono fandangoni wartiki go okana ye akola ni nwe sabai na ya sabaga bola kolom gonna na Sidiki dumiya akafa Sidiki dumiya ambe benga fo bortore kuna funu to mambolo kro ninga minen soso ka di amba nyema so fe ni minen shani ne na yi minen shani bortore ninka tigen no dore ko ninte edumuni ko fe odi barka daye o kuma ka wala nyuma don fulita nika bela jele sigare mamunu ka fiya tul ko mun ka blana mamunu sigi ka nameni sangen kono mamunu ande me bawye mamunu an laje bawye fu bela jele ni che i yere ye bari o kuma yana man ko do nyona ni foli ani tanu ni ko nyeshi dangoroba mo no e chef d'escadron Lassine Tamba Keita commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako ka en konala wartrawre mi nyewe dangoroba anaka chedo ka lakana baraka sabati Bamako ana dafe dugu kati jalakoroji mande senu wartrawre sangare bugu ni bela jilemba ka marakono ninka lakana sabati Bamako na lamina o kuma dongo do bolo beta ka dacheni kala ka o kuma mi dangoroba ka wuli ka joye no ye chef d'escadron commandant Lassine Tamba Keita bari minye bari ambe bela jelen fo sisan nan wulila borapele naka jama bi no sigi fargonenya kenaka bortrawre minye senantola ka tabla sanfe ale meri sanso ale be siga so marabolo la ambu fo ku wale nyumandon e ko todi boje bata ne mi ndoka boutique électronique de la nation umarja ana badu ana baragenyo ambu bela jele fo bako jigoroni kata se Tidiane Sako Abdou Salam Warme an kunjo lig Togo ambafu me Amadou Togola Togola couture ani mercerie Togola ni bela jele ma kelenta ambu bela jele fo établissement Samaro frère Abib Samrana baragenyo ko bela jele fo me amara sama ke merciateur do nyama ko ramiri e konna namba fana fo bagar Sidiki Jabate chef sécurité physique personnel mi no flani BDM SA la amba fana fo lieutenant Daouda Adama Traoré chef délégation judiciaire 7e arrondissement amba fana fo major de police Gawsu Diallo section carte d'identité 7e arrondissement amba fana fo kata se Kengeri 2002 PDG ma no ye Adama Dambele yi amene bela jele fo topo mande makan jekte fo kata se Ibrahima Traoré ma amene bela jele fo
Bɔri an bɛ bɛɛ lajɛlen fo sisan n'an wulila Burapele n'a ka jama bɛ n'u sigi farikoloɲɛnajɛ kɛnɛ kan Bɔri Tarawele min ye senna ntolan ka taa bila sanfɛcilu u b'u da don o la baara in